ɲangili waliya nunu ma pereperelatigɛ kosɛbɛ jumadon na sabila ɲangili kun yɛrɛ dabirilen tora nga a ma sɔrɔla min fɛ o ye de k'a fɔ ko a ye nafolokun sara a ka jamana kuntigiya ɲiniw yɛrɛ kofɔliw sen fɛ ne a bɛ wele nazarakan na ko campagne san 2016 waati la musolamɔgɔ ye yaasa a ka a datugu kanubagaya cɛ ni musoya siraw kan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛla la kiri ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko u be ka baara kɛ ka Trump ka labilaliw ɲɛɲini min bena sɔn ka waliya dɔgɔkun nata daminɛw la u ma a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u be fɛ ka laɲini kɔni kɛ kasoladon ninnu na a mana kɛ ɲangilifɛn ye min tɛna Trump bali a ka i ka labɔ cɛboya nɔfɛ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲangili fasɔn ninnu be taa ka ɲɛsin l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ma a waliya bena kɛ sababu ye ka nagakɔrɔ procureur ka cakɛdaw da don l'Amérique jamanakuntigi jɔyɔrɔ ɲiniw na ne ka siraw dayɛlɛ nin dugu in kɔnɔna na jamanatigi kuntigi kɔrɔ ye dugu min kanu k'a kɛ a sigiyɔrɔ ye ni ye a san caman ye Trump furadama ma sɔn ka jɔ jalakili ninnu kɔrɔ a ye kofɔli kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛcogoya taabolo ninnu kan ne ka tila ka a jalakilikan ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ politiki kɛlɛtigɛw dɔrɔn de ye a tilala k'a fara kan k'a fɔ ko a nin sira ninnu menana dan belebele de kari demokratiw ka jamana mara ɲini jɔyɔrɔ sira ninnu na san 2024 nataw la